cɛ ye, i ye kalokalo kan mun fɔ n'a fɔ yan. Walayi e tɛ cɛ ye, e ye cɛkɛ ni jɛgɛ de ye. Nka i ka malankolonya, n'i ma fara ne la karamɔgɔ wɛsɛ, ne b'a yir'i la ko ne jeli sara ye cɛ mun ye. Cɛbakɔrɔ malo dɔn, cɛbakɔrɔ malo dɔn dɔ ye. Ahan, jeli sara, e bɛ ka nin kuma fɔ ne de ma wa? Kun ta n y'a kɛ, n y'a jɛ. I tɛ tiɲɛ fɛ o, jeli hɔrɔn ka taa mɔgɔw ka avansi minɛ jɛ, i tɛ se kule la. A taalen yen nɔ ko a diyaɲɛ ko tɛ sa, jeli sara ɲɛ ko tɛ sa. A y'i t'o la dɔrɔn, u ye gabakuru kɛ k'a da funu. Cɛbakɔrɔ malo dɔn, o ye jakuma tɛ ɲinɛ min na, n'a fɔra jakuma tɛ ɲinɛ min na, o ye cɛbakɔrɔ malo don dɔ ye. Cɛbakɔrɔ malo don, o ye jakuma tɛ ɲinɛ min na, n'a fɔra jakuma tɛ ɲinɛ min na, cɛbakɔrɔ malo don dɔ ye. Cɛbakɔrɔ malo don, o ye jakuma tɛ ɲinɛ min na, n'a fɔra jakuma tɛ ɲinɛ min na, o ye aw malo don dɔ ye. Tonton Fra. Tonton Fra. Ah, eh. Ahan, an ce. Eh, i ni fama. Ah, wa dan. O tɛ la, e tun tɛ si yan nɔ. Ah? E tun tɛ si yan. Eh, ni tɛ siya i bɛ n ye yan. Tile joli joli e tun tɛ yan nɔ? Ah, eh, voyage ka ca o Kinɛ. Voyage ka ca. I b'a dɔn ni denmisɛnnin kɔnna ka muso fila ta. Fɛn kow bɛ yen quoi. Ne e tun ma muso ye quoi yan, e muso ye min? Ne muso wa? Ah. Ah, eh, Usumani Balo kɛ. Ah. Ale denmuso ka eh, fɛn mariage la. Ah. Ne kun taara yen o. Usumani Balo, e t'a dɔn wa? Awɔ, ne b'o dɔn. Ɔhɔn. Ah, tonton Fra. An k'o bɛɛ to yen sa. Ne yɛrɛ kun nana n sali da de. Ah? Ne kun nana n sali da. Ah. Ko n bɛna taa n fa fɛ yen. Yala. Ahan. Weekend de kun bɛ yen, n nana weekend k'aw fɛ yen nɔ. Ah. Komi ne nege bɔra ɲan so bɛɛ la, n bɛ taa n fɛ yen sisan. N bɛ taa n fa fɛ yen nɔ, komi kɔnse ta. Ahan. I kan ka t'i fa fɛ yen. Aa Kinɛ. Non, o ye hakilina ɲuman ye. Hadamaden, i b'a dɔn ne bɛ fɛn dɔw de fɔ mɔgɔw tɛ da la. Sinon hadamaden, surtout musomanin. E furu ye furu ye muso muso musoya yɛrɛ damu ye furu. N bɛna mun f'i ye? N'i taara i fa fɛ yen, i k'i fa fa k'i fa ye, i k'i ba ba k'i ba ye. I k'i i ka bɛɛ minɛ o fait quoi. I y'a mɛn? Subhanallah. Ko n bɛna taa n fa fɛ yen, y'o kɛ furu ye. A Awɔ. b'a faamu n'a faamu. Mɔgɔ de fɔ n'i taara i k'o bɛɛ minɛ kelen ma parce que furu ye sutura ye koyi Kinɛ. A y'a kɛ mariage ye bolo. Ayiwa. Ee! Awɔ sa. Komi e ye ne labila ka ban. Ne bɛ taa sare nɔfɛ. Ah. He, i tɛ bɔ ten. Jeli sare. Ne ko Kinɛ, a kɛra cogo di de? Dugu jɛbali i bɛ ka i bɛ na n ka da kungo, mun kɛra? Ne kun nana n sali la de ko ne ma taa n fa fɛ yen. Mun? N bɛna taa n fa fɛ yen, jeli sare. Ɔ, e bɛna t'i fa fɛ yen o, ne ka mun kelen de b'o la Kinɛ? N'a y'i ja, kana da i fa fɛ yen ma dɛ, tɛmɛ i fa ka du la. Kunu i ye ko mun kɛ n na, a bɛ n kɔnɔ koyi. Walahi Kinɛ, e yɛrɛ nɛgɛ kisɛ kelen a tɛ ne jeli sare la. I ye ne tɔɔrɔ cogo min, walahi Ala k'a kɛ i denkɛ sari ye dɛ. Ee, jeli sare. Ko n bɛna sari la, n bɛ taa n fa fɛ I yen. b'i sara na mun na? I somɔgɔ ye wa? Ani su ne fa tɛ juru sara, o tɛ kelen ye I dɛ. fa bɛ juru sara wa, a tɛ juru sara, ne ka mun de b'o la? Ahan, jeli sare, e bɛ ka nin kuma fɔ ne de ma wa? Kun ta n y'a kɛ, n y'a jɛ. Ɔhɔ. Ala yɛrɛ farali ka furamugu tɔ tɛ n bolo, n'o tɛ n kun b'a wusu Ɔhɔ, i sisan. y'a kɛ, i y'a jɛ dɛ. N y'a jɛ. Wa Kinɛ, na ka kelen f'i ye, kana na ne dakɔrɔbɔ dɛ. E dennin filɛ, bezi kere de ka di e ye. I tɛ bezi ta ne kan dɛ, ne tɛ bezi d'i ma dɛ. O ye mun ye? J'aime Kinɛ, o bɛ ne cɛ. Ee, jeli sare dɛ, ne nana n sali la de. Ne yɛrɛ bolo n ko e bɛna siɲɛ, ne t'a dɔn e bɛ kɛ mun tɔntɔn den na sugu ye, walayi. Ah, ne? Ee, jeli sare. Ɔ Kinɛ, Ala mɔgɔ ka min n'a fiɲɛ k'i sali yɛrɛ la so ye. ni i bonya, i bɛ tila k'i jɔ komi e y'o fɔ. N bɛ taa bi, n bɛ segin sini. Ɔhɔ, ɛ Kinɛ dɛ, Ala ka fiɲɛ k'i yɛrɛ so ye. Malangolo ye. Eh, Kinɛ. A ka ɲi, i nana. Taa, taa, taa. Taa. Karamɔgɔ Wɛnsɛ. Karamɔgɔ Wɛnsɛ. Eh, Ɔ ɛ Kinɛ. Alhamdulillah. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi t'i la. Anba. Ne kun nana n sara i la de. Ah? N nana n sara i la. Ko a ka dugawu kɛ ko n bɛna taa n fa fɛ yen. Ɔ ni ne y'a faamu e bɛ n'i sara ne la an ka dugawu kɛ e ye e bɛna t'i fa fɛ yen. Ɛɛ alhamdulilah ayi an bɛ dugawu la koyi. Yɔrɔ dɛ. Kinɛ an bɛ dugawu la yan walahi su ani tile an bɛ dugawu la. I m'a fɔ i bɛ t'i fa fɛ yen. Ɛ o ye tabarikala tabadakala ye o. Halisa Ala ka se n'i y'i fa fɛ yen. Bilahi ni i sera i fa fɛ yen Ala k'a to yan du na sira ka tunu e kinɛ na. Kinɛ ni e donn'i fa ka du kɔnɔ bilahi Ala k'a to yan du kasa a ka ci e nun na. Kinɛ n'i ɲuman sera i fa fɛ yen n bɛ Ala deli ka kira deli Ala k'a to dili a ka to ka taa e nɔfɛ e kana to ka na an ka du in kɔnɔ yan. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Aha. Sarali de wa wa n ta taabali yɛrɛ i bɛ ka n bilasira. Duwawu tɛ wa? Ayi karamɔgɔ. Ah, bɛɛ n'i ka duwawu Nin tɛ kɛcogo don. duwawu ye nin ye nafigi ka duwawu de. Kinɛ K'i ka duwawu kɛ n bɛ taa n fa fɛ yen i ka nɔ. nin kuma position man ɲi jɔn nafigi. E nafigi karamɔgɔ Wɛnsɛn i ka duwawu kɛ n bɛ taa n fa fɛ yen. Dili n'i ma n'i ka kɛnɛma den nɔfɛ n bɛ tiɲɛni kɛ dɛ. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Bilahi depuis dili yɛrɛ ye e kinɛ bilahi kinɛ depuis e kɔrɔbayara an sen kɔrɔ e ma ne karamɔgɔ Wɛnsɛn bolo. Nka dili komi ne n'a tigɛ ɲɔgɔn ye tile 2 in na ni Ala cɛ ni dili nana n bɛ kuma don a kulo la kinɛ e ma ne dɔgɔya dili de ye ne dɔgɔya. Ne Mais ko n bɛ kuma don a kulo la Karamɔgɔ Wɛnsɛn. a bɛɛ ni Ala cɛ a ma sigi ni kuma min ye. Ani su ani fa tɛ juru sara i kelen. Eh, o tɛ N bɛ kelen taa ye. n fa fɛ yen nɔ. Ani n tɛ segin bilen o ye kɛ. Baasi Ne bɛ tɛ. taa bi n bɛ segin sini karamɔgɔ Wɛnsɛn ne de y'a fɔ. E bɛ taa min? N bɛ taa bi n fa fɛ yen n bɛ segin bi. Awɔ n'o don yafa n ma sa Eh, t'i fa fɛ yen dɔrɔn. Kana segin bilen Ala kama t'i fa fɛ yen i y'a mɛn. Ka taa bi ka segin sini. Aha. Ne t'a dɔn bɛnkɛna sugu min bɛ ne bolo. Awɔ Ala de y'o don e garisigɛ la koyi. Bilayi ne fana t'a dɔn e ye den qualité min ye. E ye ne cɛkɔrɔbatɔ kɛ bobo ye yan kunun. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Ka sara cɛkɔrɔbatɔ kɛ bobo ye. Karamɔgɔ. Ala. E fana nana Ala e nana don jumɛn sa? I nana dɔrɔn mɔgɔw tɛ lafiya. Dɔgɔnin dangaden. Dɔgɔnin dangaden. Cɛ fara ne ye nin kangari da nin ye dɛ kana na to ka ne wele nin tɔgɔ in na i y'a faamu wa e tɛ jɛn ni nin ye quoi. Awɔ ne bila ne bɛ taa o e ka ne bila dɔrɔn. Sare ne ko Nin kɛra di a ɲɛfɔ kɛ. N bɛna fɛn dɔ fɔ aw ye. Tatɔ de filɛ wali du de kɔnɔ n'a bɛna du min minɛ ka tila ka k'a ta ye aa a bonya dɛ furu ye sutura ye dɛ a bɛna don furu de la dɛ ko furu wa. Nin jɔnni bɛna don furu la. Ne ko jeli sare o. Awɔ. Ɛ ne nana yan don jumɛn ni? Ne yɛrɛ wulila sɔgɔmada in na ne y'a sigilen ye yan. A bɛna don furu mun na walahi furumuso kan ka bonya a ye furumuso bonya. Fara dɛ i bɔra yɔrɔ min Ala tun ma t'i hakili lafiya ye an fana ka se ka lafiya yan. Walahi e ye bɛɛ de tɔɔrɔ yan koyi. A bɛ ka ne de dala An minɛ m'i kɛ. dala minɛ i y'an tɔɔrɔ. A bɛ ka ne de dala minɛ kɛ. Ayi, e yɛrɛ bɛ ko dɔn kɛ nin tɛ ko kɛta ye A sa. donc a bɛ ka ne de dala minɛ. Hali maa min n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ o fana cɛ man ɲi sa. Donc e ye ne kɛ fatɔ ye o tɛ yan. E ye ne kɛ fatɔ o tɛ yan. Ayi, ayi, ne m'a dabɔ o kama. Donc a ye ne kɛ fatɔ o Ayi tɛ i tɛ yan. fatɔ ye. I tɛ fatɔ ye. Ayi, an bɛ kuma ɲɛfɔ de la sa e dusu bɔ ka di de. Eh, awɔ, i Ni tɛ ne ma fatɔ ye. taa ka bɔ yan sisan ne bɛna kɛbali kɛ. Aw t'a kɛ. Ee ne ko Kɛcɛkɛ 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 kɛcɛkɛ. A taatɔ la ye ko jikalan bɔnnen jakuma kan. Karamɔgɔ. Ne yɛrɛ t'a dɔn nin den nasuguya ninnu nana an ka du kɔnɔ cogoya min na. Karamɔgɔ dɛ i b'a dɔn ko dɔw bɛ yen. An de Bilahi kɛra k'a jeli sara ni e bonya kun tɛ sisan ne bɛ nin faga joona o. Cɛ sabali sa a bɛ yan i ma fɛn min f'a ye a taalen i bɛ n'o fɔ Mais ne ye. sara a jateminɛ kɛ e bɛ se ka den fitinin ni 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 ko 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 nin bɛna taa furu la k'an k'o bonya. E de b'a la ka Varan ka kuma bɛɛ lamɛn koyi ni Varan y'a ka kuma fɔ dɔrɔn a y'a f'i ye cogo min a lamɛn ten a banna. Ne tɛ nin vie modèle ninnu fɛ o sara e den dangaden n'o kɔni nana Eh, kɔni Ginɛ tɛ wa? an b'Ala deli o ka taa don. Ginɛ. E ye mun de ye halisa? Ni wagati bɛɛ ne bɛ k'e kɔnɔ. N bɛ ka n sara ninnu. Awɔ walayi a tun bɛ k'a sara an yɛrɛ de la. Fɔlɔ. N tilela. Awɔ an ye dugawu k'a ye An Ginɛ ka dugawu se kɛ. ni ɲuman ye. Ala ka se ni ɲuman ye. Awɔ. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Ah. E ko e ye mun fɔ? Walahi ala ka sini ɲuman kamalen saba kɔri baasi t'i la an fa n'an baw an ka du mɔgɔ ɲumanw an kɔrɔ n'an dɔgɔw u ka kɛnɛ Ah, eh, kɔri baasi t'i la karamɔgɔ sara i jɔ ka Wɛnsɛn. dugawu kɛ sa Ayi, ayi, Ah, ala ka sababu ɲumanw k'an ye Nin ye ne bɛnkɛ de ye. Ah, awɔ a bɛnkɛ de ye ne ye Saba. awɔ walahi Ɔ, alihamudulila Ne ne ye yan du jeli ye. Awɔ, awɔ. Aha. Ah, ale ye sare. Barikaden kori ko t'i la. Awɔ. Nagamaden. Eh, Kɔrɔ a b'a hakili to Ginɛ la ka ɲɛ. E an m'an hakili to a la a nana sisan den maralen don dɛ a nana bilahi a nana fa fo a fa fitinin A fakɔrɔba ye ne maa min ye, a nana ne fo, ne ye duwawu k'a ye. I y'a faamu bala, nasijiw bɛ n bolo, n'a bɛ taa ekɔli la, n bɛna to k'o d'a ma. Karamɔgɔ I y'a bɛ faamu bala, a bɛ k'u ka kilasi première ye. Jeli Sare. Awɔ, awɔ. Aw ye aw bɛ ka mun de Awɔ, fɔ? kɛ awɔ, walayi. Karamɔgɔ bɛ se. Awɔ. I tilara. An ye conseil caman An ye d'a ma. conseil d'a ma Ɔ, yɛrɛ. Ayiwa, barikaden, an b'a kɛ ten. Ala sare dɛ, n mɛnna tinitigi ye la, n ma tinitigi dangaden kan. Karamɔgɔ bɛ se, e ma n'i yɛrɛ nacogo ya, ni ka ni nin ye lakuru de ye. Ee! Walayi, nin ye lakuru ye. Kimi ni ngɔrɔ ka kɛ e bolo, nin ye jɔn ye? Jɔn don? Dili kamalen de don ko. Han. Nin de ko ko Dili ka to ka taga a den bila a fa fɛ yen, k'o man d'ale ye. Donc ko ni Dili bɛ fɛ a den ka n'a fɛ yen, k'a k'ale wele, ale bɛ taa den ta den fa fɛ yen ka na den bila Dili fɛ yen. Ayiwa, ni den bɛ taa fana den fa fɛ yen, k'ale bɛ den ta ka taa den bila a fa Ɔ fɛ yen. Karamɔgɔ O bɛ ta se. kɛlen ye sotarama ye Ayi, wa? n'i y'a faamu, ale ye bébé de déplacement de ye. Ɔhɔ! Ale t'a dɔn ko ale ɲɔgɔnna caman bɛ Dili bolo wa? Ee, ayi, nin mɔgɔ sugu, Ɔhɔn. i b'a sɔrɔ u ka kalo sara bɛ di dɔrɔn, u bɛ taa bɛɛ ci sungurubaw tigɛ. Wa a bɛ ni Ala Ɔ, u bɛ tila k'u sigi ko wari tɛ olu ka baara la. N ko i bi dɔw ye, u bɛ taa u ka kisɛ kelen fili yɔrɔ in yɔrɔ tɔgɔ nord la, u bɛ taa dɔrɔn, balle perdue bɛ maa minnu faga, kisɛ ti ci u la dɛ, balle bi ci yɔrɔ dɔ la, a bɛna maa minnu faga, o ye nin sɔrɔsi Ɛ, ɛ, wa i ɲɛ bɛ ne nin- maloyala ma o Sare. Ne bɛ nin dɔn. Ne maloyala ma, sinon ne tun b'a dɔgɔya yan sisan, a bɛ ka nin min kɛ, nin man ɲi. Karamɔgɔ bɛ se. Nin bɛ mɔgɔw ka tenue de singa k'a don, sinon lave garde de don. N'a bɛ pharmacie de garder yan. Ya ilaha illallah. Jeli Sara, ala yɛrɛ ka ala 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 yɛrɛ ka kisɛ n'o ye. Ayi, a fana ka fisa ne ye. Ayi, ayi. A ka fisa ne ye sa. N'o lave garde. Ale bɛ kalo sara ta, e bɛ fɛn sɔrɔ yan wa? E bɛ tile ba yurugu yurugu de la yan. Mun man di i ye? Karamɔgɔ bɛ se, e ka baara dɛ, i bɛ ko min kɛ, ne bɛ k'o de f'i ye. Jeli Sara, kana n dɔgɔya, n t'i dɔgɔya. Sisan o, i jɔ sa, ne bɛ n'i ɲininka o. O don o, i ye n ka barama ta ka taa, i bolo ma bɔ a kalama wa? Ne y'a ta, ne y'a jɛ, ne m'o dogo koyi. Ɔhɔn. Ne y'a f'i ɲɛna n ko n b'i ka barama ta, n ko bari i ye n ka ji bɔ, i ye n ka ji fila bɛɛ bɔ. Ɔ, ayiwa karamɔgɔ, n bɛna kuma dɔ f'i ye. N'i ma fara ka ne ka fɛn ta k'a sɔrɔ ne ma jɛn n'a ye, ni ko mun y'i sɔrɔ, i y'o laɲini. Sara, cɛ, i bolo dalen bɛ min kan, ne ta ka jugu n'o ye koyi. I tɛ sabali. Jɔni? I tɛ sabali. Ka ni ne ma sabali dun? Sabali koyi, Sara. E bolo, e ko ka di ne ye, e ko man di ne ye. E yɛrɛ ko man di ne ye koyi. Walayi, Sara. tile 2 in na, ne b'e convoqué. Baasi tɛ, an k'an sigi an k'o lajɛ. Baasi tɛ, ni e ye ne convoqué, Sara, Sara, ni e ye ne convoqué, bilayi, e bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko ne ko ka girin. Karamɔgɔ bɛ se, e ni maa si tɛ ɲɔgɔn dɔn Sotarama paratiw kɔ. Aa, an ka to la. Ne An dun ka to jatigi la. jatigi kumababaw de bɛ ne bolo, a bɛɛ n'Ala cɛ. Bilahi, an ka to la, Sara. Ni ko bilala e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ, walayi, ne b'e datugu san 3, i tɛ kɛnɛmala in ɲɛ, i bɛ t'i bo kɛ palan na. Sara, ne bo. I bo. Sara, ne bo ni palan ne. Karamɔgɔ bɛ se. Ayiwa, jamaw, n'a ma bɔ, n bɛ su bɔ dɛ. Ayi sa. Bilahi, jamaw, n'a ma na, n bɛ su bɔ. Sara, jɔn bo? Karamɔgɔ bɛ se, e bɛ kulekuleba mun na, nin ye fugariya baara de sa. Walayi, hali musow ka tɔncɛyɔrɔ la, nin kulekuleba ninnu tɛ kɛ Ne. yen. Ee. Ne. Walayi, ko man di ne ye. Baasi tɛ. Sara, ne bɛ miiri fɛn dɔ de la, o de la ne b'e to E yen. bɛ miiri mun na? Bari u ko ko balimaya bɛ sisi nka a tɛ mɛnɛ. Karamɔgɔ- O de la Sara, ne bɛ e to yen. Sinon Sara, e b'a dɔn an denmisɛnnin ma, ne de ye e bɔ denmisɛnnin bolo, ne mɔgɔ bɔ cogo kun. Karamɔgɔ bɛ se, o bɛɛ ka kɛ dɛ, i t'i jɔ ka tile fiyɛ. Walayi, hali ne k'a fɔ n balima ye, e y'a maloya bɛ ne la. Baasi tɛ. Ne kun bɛ ka dili kɛlɛ, nka dili su ka fisa ne ɲɛnama. Baasi tɛ Sara, ne bɔra. Parce que ni ne nana n ta caya ni e ta ye, bilayi, e bɛ fisaya ni ne ye. Sara, ne nana n da don e da nɔgɔlen in na, e bɛ fisaya ni ne ye, i y'a mɛn wa? Ah, ayiwa. Ɔ, ne bɛ taa. Ah, i bɛ taa Ne bɛ kɛ. taa. Ne ni ne dusu ye n kɛ, n bɛ ko kobali kɛ han. Karamɔgɔ bɛ Ɔ, se. ne bɛ taa. Ne b'a fɛ e dusu ka bɔ de. Barisa ni ne yɛrɛ ye tan, ne dusu ma bɔ dɛ, o bɛ ne yɛrɛ tɔ funteni. Ayiwa, o tɛ kɛ koyi. Ɔhɔn. O tɛ kɛ dɛ, o tɛ kɛ koyi. E bɛ ka yɛlɛ ne de la. koyi. Oui! Faden Kɔngɔ sago. b'i faga, bilayi, n t'i ka Fo fo barama di. fogolo. Merci. Galama kula Ne dɛgɛ. kɔni t'e ka E ye galama. kini dun yɔrɔ la, kini bɔnnen fugariden tɛ premier min na. O bɔ a la. Sara, o kuma bɔ a la. Ni m'o bɔ a la dun. Kana fɔ n ye tɛ Karamɔgɔ premier minɛ. kakala. Depuis Ala kan da ma tɛ premier minɛ. Kana fɔ n ye tɛ premier minɛ. Ɔ, i m'o kɛ, nka i ye karamɔgɔ kakala ye dɛ. E ye jɔn ye? Jɔnni? E ye jeli jumɛn? Ne walahi, ne ye jeli hɔrɔn ye. Jeli hɔrɔn. I da gɛlɛkɛ fununen filɛ bugɔ mɔgɔw bugɔli fɛ ko e ni Ala cɛ, Musa Jan den de ma e da funu tan wa? Han? Nka n k'o f'i ye kɛ. I tɛ tiɲɛ fɛ o. Jeli hɔrɔn. Ka taa mɔgɔw ka avance minɛ jɛ, i tɛ se kule la. A taalen yen nɔ ko a diya ko tɛ sa, jeli Sara jɛnɛ ko tɛ sa. A y'i t'o la dɔrɔn, u ye gabakuru kɛ k'a da funu. Batara den, ni ne tɛ ma bɛ nin f'i ye wa? I kun ka bɔ kɛ, i ma i hakili t'o la wa? N'i jɔ ne da la ko e ye jeli hɔrɔn ye. Batara den. E t'an jamu dɔn wa? Ne ko karamɔgɔ, a bɛ ban wa a tɛ ban? Ne taara, ne taara. A bɛ ban wa a tɛ ban de? Ɔ, ne ye cɛ ye, i ye kalo kalo kan mun fɔ, n'a fɔ yan. Walayi, e tɛ cɛ ye. E ye cɛkɛ ni jɛgɛ de. Nka i ka malankolonya, n'i ma fara ne la, karamɔgɔ wɛsɛ, ne b'a yir'i la ko ne jeli sara ye cɛ mun ye. Kabi Ala ye dan, e ma se ne la, wa i tɛna se ne la dɛ. Barika mun bɛ ne la, o t'e la. Hali i ka dumuni sɔngɔ a ka gɛlɛya, i tɛ to foyi la namara namara kɔ. K'e ye karamɔgɔ ye ka karamɔgɔ tɔw tɔgɔ tiɲɛ. Ɔhɔ, ne fana de bɛ nin f'i ye dɛ. Ni ne tɛ, maa tɛ sɔrɔ ka nin f'i ye. Karamɔgɔ kakala bilalen wa, n'i y'i ka musomannin fɛn fɛn sen yan, b'o galaka kari, papaga tɛ bɔ a la. Dangaden.